An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi su in na ale ye sibiri su ye, juma tile o banna pewu, nka halisa an bɛ juma kɔnɔna fala ye. San 2026 janvier kalo tile 23 su in na an b'a daminɛ n'an yɛrɛ ye. Fala ye ko bɛna n'an don murubakala la dɛ. K'an ye dɔ kɛ popapo la ten, ko bɛna an bila sira kan. Yaasa an fana ka kɛ prɛsi ye, prɛsi min ni jamana sariya ye min fɔ an b'o bato. O hukumu kɔnɔna sa Aki ni ale bɛ kunnafoni di ko bɛɛ lajɛlen kunna an ka jamana kɔnɔ, u ye wele bila an bɛɛ ma Fala ye. Jɔn ko Ala, u ye message bila ka na, u tilara ka an wele fana k'an ta an tɔgɔ ma. Donc an k'o bonyamasegin kɛ Bagasu Kulubali n'a ka maaw ye. U y'an wele ko sisan ko dɔ kɛra ten, k'an ka bajanbilaya ye, gɔn kilennabila ye, ko dɔ kɛra la ten, k'an ka don kulun kɔnɔ, kulun min n'o ye journaliste ka kulu ye Fala ye. O la Aki ɲɛma kunun ko a ye maa bɛ yen ko web b'a bolo, a y'a la kumabaw bɛɛ lajɛlen wele Bamakɔ yan k'a f'u ɲɛna ko waati dɔ kuma sera Fala ye. Maa 10 ɲɔgɔnna n'o ye web TV ye, olu taara ka wele jaabi. Ale ka jate la Fala ye bi web TV an bɛ ka baara minnu kɛ, danfara foyi tɛ an ni kunnafonidilaw cɛ. O la sa a ka fɔ la, sariyakisɛ min sigilen don an ka jamana kɔnɔ ni minisiriw kɛlen don k'o ta, n'o sariyakisɛ 4,474 ye, n'o sigira sen kan décembre kalo ale san 2024 kɔnɔna na tile 31, ko b'a yira sa k'a fɔ ko baara kan ka sigi sen kan min b'a to bɔlɔlɔ ka kunnafonidilaw n'an b'a fɔ ma ko web TV ko k'u kɛ kunnafonidi gafe ye. Aki ɲɛma ko k'a y'an wele k'a fɔ an ye an bɛ baara min na bi, baara belebele don, a ka kan an ka don kulu kɔnɔna na, kulu min b'olu jagoya. Sariya bɛ min fɔ Mali kunnafonidilaw ka hukumu kɔnɔna na an k'o bɛɛ lajɛlen bato. Hakɛ minnu bɛ yen n'i b'o kɛ ka nin baara in kɛ i k'o fana bɛ bato. Min ye jamana kan ka min ɲini fɛ Fala ye i k'o fana bato kɛrɛnkɛrɛnnenya la. O la sa olu ye sɛbɛn dɔ dilan a fɔ o ma ko convention. O bɛ tali kɛ ni e min ta ye web TV ye ani Aki aw de b'o bolonabila. Fala a page ka ca dɛ 60 don dɛ. Fɛn fɛn bɛ kunnafonidi ko kan a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen don a kɔnɔ k'a ban tayi. N'i m'a ta k'a kalan n'i tɛgɛ bila a la, a bɛ gɛlɛya dɛ. Nka Aki ɲɛma ko ka kɛ ni ko n'a cogo ye Fala ye, olu tɛna bere ta an nɔfɛ. A ka d'u ye an ka sɔn an n'u ka bɛn kuma na, an ka ɲɔgɔn faamu. Ɲininkali fɛn fɛn bɛ maaw fɛ u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ. Aki bureau bɛɛ de tun bɛ yen koyi. Président tun bɛ yen, a ka dankanw bɛɛ lajɛlen a n'a masɔnnamaw n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tun b'a ko kɛnɛ kan Fala ye. U ye heure 4 de kɛ kuma na ka ɲɛfɔli kɛ web TV tigiw bɛ se k'a faamuya cogo min. Kuma kun cɛra mun kan Fala ye, an ko an bɛ taa an hakili jagabɔ ka na. Aki ɲɛma kɔni ko sɛbɛn bɛ olu bolo, olu bɛna a koronmo karili baara kɛ. Maa mun mana n'a ta o la, o y'o bannen ye. Nka Fala ye san wɛrɛ ni san nataw la fana, ni sɛbɛn dir'i ma san 3 don, san o san i kan ka mun sara o bɛ yen. Sisan an bɛ ka ɲɔgɔn tufa yɔrɔ min na, a daminɛ na 2 ni 3 ni ko kuma kun fɔra la, nka sen hakili jagabɔ bɛ sen na, bɛn bɛ se ka kɛ sɔngɔ min kan n'o bɛ se ka fo bɛɛ la, bɛɛ bɛ se k'o sara cogo min. A kɔni tiɲɛ na maa bɛ yen bi n'i bɛ web TV la Fala ye, nin da ka di i la. Daluya ye mun ye? Jamana yɛrɛ y'i lakodɔn ka ban. Ko bɛ ko la, o tɛ se ka ɲɛ i tɛ se k'o kɛ tuguni. Wa i bɛ jamana fana ka hakɛ bato, jamana fana ni min ka kan i ye a b'o k'i ye. Damakasi yɔrɔ bɛ sɔrɔ i la ni ko kɛr'i la, i fana bɛ se k'a jira k'a fɔ ko an fana t'an kunfɛ tuguni. Donc fɛɛrɛw minnu sigilen don a la, fɛn caman fɔra kɛnɛ in kan yen, an tɛn'o bɛɛ fɔ yan bi su in na Fala ye. Nka a kɔni ko taacogo ka ɲi, a daminɛ taacogo ka ɲi. An bɛna dugawu kɛ sa min ye bɔlɔlɔkan baarakɛlaw web TV ye, lajɛ bɛna na kɛ. Ni lajɛ kɛra taabolo min b'an fɛ ani miirina min b'an na, an n'aw fana da yira u la an n'u ka bɛn ka se ka nin baara in kɛ. Nka Fala ye ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta k'a b'a la dɛ, Bagasu ka yɔrɔ in na wari de bɛ bɔ dɛ. Sɔɔni sa u bɛ papier bɔ k'an ka taa BMS la ko ka taa wari sara ye. Donc an bɛ dugawu kɛ Ala y'a ko daminɛ cogo min ka ɲɛ, nin de ka ɲi Fala ye. Nin ka fisa dɔrɔn ka wuli sɔgɔma dɔrɔn ka sin ka papier bɔ ten ko mɔgɔw ka taga kɛ tan. Nin na sarangana kɛra bɛɛ la, sɛbɛn dira bɛɛ ma, convention bɛ bɛɛ bolo, bɛɛ bɛ se k'a kalan bi. Hali minnu bɛ togodaw la Fala ye,
ani burusi kɔnɔnaw la n'an ka marabolo kɔnɔnaw la an bɛ se k'a ci u bɛɛ ma pour que an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛkulu kelen sigi k'o k'an kumanda n'an ka kumafɛn ye yaasa ko in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na don nataw olu kɔnɔna n'an bɔra Akila Fala ye Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye kunun na sinunko ye kununko sa kɛ janvier kalo tile 22 armée ale wulikajɔ kɛ Kidalikaw fɛ yen Bamaɲɔgɔn ni wale kɛbaw kun kɛlen don ka t'u dogo tu dɔ kɔnɔna na min ye mɔbili 2 u y'o gosi ni drone ye yen k'o kɔnɔmaw ni a minɛnw bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ o la sa chef d'état-major ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan wulikajɔw ni ɲininiw bɛ sen na Bamaɲɔgɔn ni wale kɛbaw bɛ wo kɔnɔ u bɛna na t'u sɔgɔbɛ ka u labɔ o hukumu kelen fana kɔnɔna na Sɔrasiw u ka wulikajɔ wɛrɛ fana senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kidali ale marabolo kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ yen n'o ye It Basaza ye yen fana Bamaɲɔgɔn ni wale kɛba caman bɔnɛna u ni na ye u kun taar'u dogo Kuluwo kɔnɔna la nka armée ale ka pankuru o ye wulikajɔ kɛ ka se ka se sɔrɔ o kan an y'a yira sa k'a fɔ min ye Sikaso mara kɔnɔna na Wolomasiri Tabaw ani an ka jamana finitigi minnu bɛ sigi dugu bɔdaw la olu tun y'a yira sa k'a fɔ ko nin kalo in tile 21 maa dɔ kun taara mugu ci ye jɛkulu marifatigi lakodɔnbali ninnu kɔni u y'a ta o ningini kan sabula armée ale wulila k'u nɔbɔ ka wulikajɔ kɛ u nɔfɛ fɛn fɛn nana baara kɛ k'a bɛɛ lajɛlen fa k'olu ban pewu Sikaso Mali ale ni Côte d'Ivoire o sira la Fala ye o waati kelen fana kɔnɔna na a yera bi k'a fɔ ko yɛlɛmanikaw fɛ yen sɔmi kɛlen don maaw la maa minnu bɛna na moto la Fala ye ekɔlidenw ka kalanso min bɛ yen n'a fɔ ma ko IFM ka na munumunu salo kɛ yen kilomɛtiri 5 ni Kangaba dugu kɔnɔna cɛ an ye kibaruyaw sɔrɔ cogo min ani indépendant fana ye a fa siri bi ko min ye kungokolo fandanbanda dɔ bɛ yen u bɛ ka t'u daga o kɔnɔna min ye Kangaba marabolo la Kangabakaw olu kɔni ye nin kuma in fɔ kabini dɔgɔkun tɛmɛnen Fala ye hali maa minnu bɛ Kɛnyorobakaw fɛ yen kungokolon dɔw bɛ yen k'u bɛ ka t'u daga yen yɔrɔ ninnu na bi baara ko k'a ɲɛfɔ an ka finitigiw ye u ka fɛɛrɛ tigɛ yanni ninnu dili ka taa don nin sigiyɔrɔ ninnu na Fala ye sabula u bɛna zanni kelen na ka tila ka na caya ka yen kɛ u sigiyɔrɔ ka yen kɛ u dagayɔrɔ ye ka kɔn u ma yanni ka caya dugudenw bolo o de kɔni o da ka di olu la Fala n y'a f'i ɲɛna cogo min Mali ni Moritani dancɛ la an ka dugumisɛn minnu bɛ yen bi n'olu bɛ Mali ni Moritani dancɛ la Fala ye dugumisɛnnin caman y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni dabu ye sunatu ye kabini u bɛ wari bɔ k'a di Bamaɲɔgɔn kɛba ma ko jaga sisan u nana don u ka baw u ka sagaw an'u ka misiw bɛ ka bɔ o bɛɛ lajɛlen na olu bolo bi hali ka bɔ u ka dugu kɔnɔ fɔlɔ u tun bɛ sira suru minnu ta ka bɔ ka taa n'o ye yɛlɛmani n'a lamini bɛɛ lajɛlen na o bɛɛ lajɛlen gɛlɛyar'u bolo bi wulikajɔ ni cɛsiri o kɛ bɛ kɛ sira min fɛ sisan sa f'u ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri kosɛbɛ min ye dugutaa mɔbiliw ye k'olu ta kabini fajiridaw fɛ ka se ka bɔ ka yɔrɔ jan boli o bɛɛ n'a ta i mana taa soforokun dɔ la i bɛ taa sɔrɔ Bamaɲɔgɔn ni wale kɛbaw bɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ finitigiw olu fana bɛ to ka larawulili kɛ nka a ka suma tuma caman min ka d'u ye Fala ye jamana ɲɛmaa bɛ taa impôt kani cogo min u k'olu lakana ten sabula ko ni impôt kani waati sera k'u bɛ t'o kani dɛ o kɛlen ko o sɔrɔdasiw bɔ yɔrɔ o bɛ bɔ yen k'u b'a ɲini u fɛ sabula ni samiya fana sera a dugumisɛnnin caman de bɛ tigɛ yɛlɛmani marabolo la dugumisɛnnin caman de bɛ yen maa tɛ se ka taa kɔnɔna na tuguni cɛkɔrɔba dɔ ko ma Fala ye o don ko ale bɛ bɔ dugu ninnu kɔnɔna na min ye aw ka yɛlɛmani dugumisɛnnin minnu bɛ bi na n'u camanba bɛ yen n'u ye degun bɛ kɔnɔna na k'olu yɛrɛ ka bɔ sɔgɔmada fɛ 5 heures du matin o de kɛra ka mobili ta wagati ye ka taa munumunu fo Kayi fɛ ka sɔrɔ ka na min ye sira wɛrɛ ta Sandare sira ta ka yɛlɛ ka na Bamakɔ sira minɛ k'a ka jan a sɛgɛn barika ka bon donc bi nin yɔrɔ ninnu na jagaminɛw de bɛ yen u b'a dɔn k'a fɔ ko nafolotigiw ka yɔrɔw de don u bɛ taa mɔgɔw tɔɔrɔ yen o ka tɛmɛ ka bɔ yen tugun sabu ka s'u ka baganw de ma olu yɛrɛ dun bolo bi ni olu ka sɔrɔtaw banna a bɛna na kɛ cogo di u kɔni bɛ ka welewelemada yanni samiya cɛ nka u ka nisɔndiya wɛrɛba ye min ye Fala ye cɛkɔrɔba in ko a ma ko olu kɔni ka nisɔndiya ye min ye ɲinan samiyaji in ɲɛni min kɛra u ka balo ɲɛna balo caman bɛ u bolo nka mɔgɔ ninnu tɛ ka balo minɛ dɛ u ko wari ani bagan n'o tɛ u ka ɲɔw ɲɛna u ka tigaw ɲɛna u ka tiganinkuruw ɲɛna u ka sɔw ɲɛna kosɛbɛ ko de kɔni ye a ko nisɔndiya wɛrɛ ye bi bi na olu bolo u ka sigidaw kɔnɔna na min ye yɛlɛmani n'a marabolo la ka taa se fo Mali ale ni Moritani dancɛ ma OCS ni ale sigikun ye ka kiribikirifɛn ni dɔrɔgu k'olu baara kɛ Fala ye a ɲɛmaaba o ye colonel major Fuseni Keyita ye min ye Keyita kɛ n'a ka cɛw ko sango kɔnɔna na san 2025 Fala ye k'u ka wulikajɔ ko baara ɲɛna min ye Fuseni ka maaw ye
u sera k'u bolo da fɛn mun kan sa o ye maa 338 ye min ye maa mun wolola o ko senfɛ sa o kɛra maa 784 ye n'i y'a jateminɛ sa kiribikiribifɛn ni dɔrɔgu n'a ɲɔgɔnnaw o tɔni 136 u sera ka u bolo da o de kan san 2025 kɔnɔna na ko k'a daminɛ sa OCS yɛrɛ sigi waati la san 2010 ka na se nin waati ma u kun famana ka nin ɲɔgɔnna kɛ kuma tɛ nin waati na min ye colonel major ye Fala ye ale yɛrɛ bɛ terrain kan kuma bɛɛ koyi Bafuseni an b'a n'a ka baarakɛlaw fo OCS kɔnɔna na ko baara tacogo ko a ka ɲi kosɛbɛ halisa dɔ ka fara cɛsiri ni timinandiya kan 20 janvier ko ta na sira fɛ Fala ye wulikajɔ caman kɛra an ka marabolo kɔnɔna bɛn ni kelenya bɛ se ka sigi sen kan cogo min ye chiffre minnu bɛ Gawokaw fɛ yen olu ni dugudenw ani sɔrɔdasiw olu jɛra sa k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa cogoya min na u bɛ se ka baara kɛ faso yɛrɛ ye farikolo ɲɛnajɛw u y'olu kɛ ayiwa a kɛra baara yɛrɛ Fala ye ko masawule ninnu ye Gawo denmisɛnninw ba ci dɛ ninnu Gawo denmisɛnnin ninnu u b'an ka so sɔrɔdasiw k'u ba ci dɛ Fala ye aw bɛ balontan na don o don ninnu ta ye kuma ni kuma ye k'u y'u ba ci nka fɛn jɛman yɔrɔ kɛra min ye dugudenw ni sɔrɔdasiw gɛrɛla ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka hakilina caman di ɲɔgɔn ma baara bɛ na se ka kɛ cogo min na halisa ale 20 janvier ko hukumu kɔnɔna na Fala ye Sewarekaw fana fɛ yen min ye Seware kan kɔnɔna na wulikajɔ kɛra sɔrɔdasilakaw fɛ ka balo k'o ta k'o di maaw ma o fana kɛrɛfɛ tuguni u ye furakɛliw caman boloda an bɛ dojo kan kɔnɔna na balo di olu fana kɛra farikolo ɲɛnajɛ olu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan hakili jagabaw ale ni ka furaw di maaw ma somino dolo tɔgɔla dɔgɔtɔrɔso la o bɛɛ lajɛlen kɛra min ye Sewarekaw fɛ yen 20 janvier ale hukumu kɔnɔna na halisa o 20 janvier kelen hukumu kɔnɔna na fana Kidalikaw fana fɛ yen General Gamu ale ye wulikajɔ kɛ ani Kidal marabolo ni Kidal tɛnkudugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen pankuru jigi kɛnɛ ka Kidal Fala ye a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye armée kɔni ka san 65 ɲɛnajɛ in kɛra ye wolomasiri tabakɔrɔ minnu bɛ Kidal kɔnɔna na ani maa minnu bɛ yen donbolo kɛra olu fana ye balo dira olu fana ma ka kɛ ni armée ale ka san 65 ale ni 5 sɔrɔli ye Segu fana kaw fɛ yen 20 janvier ɲɛnamara o cogoya kelen kɔnɔna na min ye Segu gouverneur ye n'o ye commissaire général de brigade Sulemani Traoré kɔrɔ ale yɛrɛ n'a ka maaw fana y'u fara ɲɔgɔn kan Fala ye Segu ni a tɛnkudugu n'a bolomadadugu ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yaasa 20 janvier a bɛ se ka ɲɛnamaya cogo min jɛkulu min b'an fɛ yan n'o bɛ sɔrɔdasiw kɔkɔrɔma don k'olu ye ɲɛnajɛ sigi sen kan ani communication fankinsi maaw yaasa ka se ka 20 janvier ɲɛnamayali kɛ min ye concert in ye Fala ye k'a kɛra bɔlɔlɔ sira de fɛ Yirimajɔ Zɛri ni u ka jabala la maa caman nana ka na waleɲuman dɔn kɛ u ye baara in ale kɛcogo la kalo 6 baara tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye wolomasiri tabakuraw ye maa 852 o de taara bi n'u bɛna don wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔna na baara in ale kɛra sufurilayikaw fɛ yen min ye nin bolofara min bɔtɔ filɛ nin ye u ka major ye o kɛra soldat de 2e classe Mamɛdi Sila ye ale yɛrɛ garde national ye kuru la sa 16 buruburu 91 a y'o de sɔrɔ baaraw kuncɛli bɛɛ lajɛlen kɛra u yɛrɛ ka kan kɔnɔna na sufurilayikaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ yira la denmisɛnninw ka ɲɛnajɛw olu fana yira la fo ka taa se min ye balontan ma SNG maakɔrɔw olu fana tun b'a ko in kɛnɛ kan yaasa ka se ka don in ale ja kosɛbɛ baaraw y'a to fana min ye pipi de la nation ye Fala ye olu cɛman n'u musoman olu fana tun taara katikaw ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa ka se ka tulonkɛ in k'ale sɛbɛkɔrɔ ja kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɛn ni ninnu ka bɔli ye n'an bɔra yen Kayikaw ye gouverneur kura sɔrɔ ye Fala ye a Koromo karila bi min ye général de brigade Musa Sumare a y'a yira sa ko min ye nin yɔrɔba kura min jɔlen filɛ nin ye nin bɛna kɛ gouverneur ka baarakɛyɔrɔ bɛ a la ɲɛgɛn kuraw bɛ a la bureaubaw bɛ a la salle de réunion baw b'a la sankanso don yɔrɔkɔrɔ fana u n'aw tigɛ gouverneur ka baarakɛyɔrɔ ye nka min ye yɔrɔ in ye ale kɔrɔla kabini tubabu tile gouverneur de don Fala ye kura min jɔlen filɛ nin ye 300 000 n'a kunkanfɛ wa danfara min bɛ nin ni tɔw cɛ b'o dɔn on s'en finit avec EDM poteau bɛ yen dɛ nka min ye nin u ka panneau ye Fala ye san kalo 12 u b'u ka panneau kan ne yɛrɛ b'a ɲini maaw fɛ maa bɛ so jɔ Fala ye panneau don a fara i ka devi kan baarakɛko kelen don nimisa fosi tɛ a la gouverneur a ko ni Ala sɔnna a ma min ye baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛna yɛlɛma so kura in kɔnɔna na Fala ye jamana ɲɛmaaw de ye nin musaka bɛɛ lajɛlen bɔ yaasa olu bɛ se cogo min na ka nin yɔrɔ in sɔrɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara kɔni ye ko a kɛcogo kɔni ɲɛna kosɛbɛ sabula Kayi gouverneur kɔrɔ maaw tun tɛ ka ko a kɔnɔ tuguni baara kɛli tun bɛ ka gɛlɛya a kɔnɔna na kosɛbɛ
Kosa ina bela jiri ay ka fɔ ko jamanakuntigi Salimu Nasiru a taara Sikasokaw fɛ Fala ye juin kalo san 2024 sanayɛlɛ kalanso bɛ n'o ye Sikaso université ye a taara ka taa birikiden fɔlɔ da Fala ye birikiden fɔlɔ in dali kɔfɛ ani bi cɛ ko baara bɛ ka ŋunanfan han min ye sɛnɛko ta nasira ani baganmarako ta nasira fo ka taa se vétérinaire baara ma ko olu de bɛna sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a dɔn k'a fɔ kabini baara in sigira sen kan ni université kura in bɛ ka jɔ kalanso dɔ kun sigira sen kan n'o y'u ka conseil kɔrɔ ye maaw ka se ka kalan k'o kɔnɔna na bi bi in na Fala ye k'o kalandenw k'u kɛra sangalamati ye han sɛnɛ baganmara ani mɔni o ta nasiraw fɛ ale ni baganw furakɛli ko bi bi in na kɔni denmisɛnninw minnu bɛ ka kalan kɛ u bolo ɲɛfɔlɔ ko a ka ɲi kosɛbɛ o la sa min ye ekɔliso in ye bɛɛ sigilen don sa ale ka se ka ban joona denmisɛnnin ninnu ka se ka taa kalanko kɔnɔ kalanko ta nasira fɛ hali bi ɲɔgɔndan minnu bɛ kɛ san kuncɛ la sa olu kɔni donw fɔra k'a daminɛ sa juin kalo tile fɔlɔ la ka taa bila tile 31 na min ye dɛfu ye ale boliw kan ka kɛ baki ale bɛ daminɛ min ye juin kalo tile 22 ka taa bila tile 25 la ɲɔgɔndan minnu bɛ kɛ ekɔlimɛtiriw ka kalanso kɔnɔna na sabu daminɛ juin kalo tile 29 ka taa bila juillet kalo tile 3 la min ye ekɔli minnu bɛ n'olu ye baaradege ekɔli ye n'o ye kapu ni BT ye Fala ye ni olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa olu kɔni bɛ daminɛ mai kalo tile 11 ka taa bila a tile 15 la k'a sɔrɔ o waati kelen fana na sa maa minnu bɛ yen sa n'olu kɔni bɛna na taa ɲɔgɔndan fana kɛ sabula ɲɔgɔndan ye 2 ye olu fɛ yen Fala ye sɛbɛnni ale ni ka taa lawaleyali kɛ n'o ye pratique ye o kɔni bɛ daminɛ sa mai kalo tile 18 ka taa bila mai kalo tile 23 la min ye maa minnu ye sa n'olu ye techniciens ye ka taa se dɔgɔtɔrɔya sɛnɛ baarakɛlaw ta ma Fala ye o bɛɛ lajɛlen a bɛ daminɛ sa an bɛ se k'a fɔ k'a daminɛ juin nata la fo ka taa se septembre ma ɲɔgɔndanw olu bɛna kɛ kalanso olu kɔnɔna na minisiri min bɛ baloko jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ k'a ni juraw ye ɲɔgɔn ye Fala ye hakililasigi ko bɛ se ka di bɛɛ lajɛlen ma nin waati na sunkalo sera ka ban an n'a tɔ tora tile 27 ye Fala ye ko sugu kɔnɔnaw na ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen talen don Musa Galabu ko k'o t'a la ko ni Ala sɔnna a ma ntɛnɛn a na jigin sugu kɔnɔ a yɛrɛ ɲɛ ka taa ye min fɔra a ɲɛna o faamuna dɛ nka a ka ɲi a ka t'i ɲɛ da ko ka baara bɛ ka kɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ko tiɲɛ dɔn cogo min n'an bɔra ye Fala ye fɛn ma futi nin waati in na kabini ko in kɛra an ma kun k'a mɛn fɔlɔ gouvernement ma kuma minisiriso maaw ma kuma Fala ye nka an bɛ ka min mɛn maaw da maa tan fɔlɔ min bɛ yen n'olu ye walan sɛmɛ olu jɛra ka kɛ jɛkulu ye olu bɛna maa bɔ maa dɔw ka fɔ la sɔrɔdasi 2 sugandili bɛna kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ye Fala ye maa minnu tun bɛ yen n'olu ni Bawiye tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ani minnu bɛ yen ni jɔyɔrɔ kelen tun ma y'u la n'olu kɔni tun ye zanni kelen kelen bilabilalenw ye ten k'olu ni an ka jamana lasigiden kɔrɔ dɔ ani an ka député kɔrɔ dɔ k'olu bɛ wuli ka jɔ fana na olu fana bɛ ka maaw fara ɲɔgɔn kan yaasa cogo dɔ bɛ se k'u ka cɛbɔ sɔrɔ gurupu sabanan ye min ye o ye Sala Babi n'a ka jɛkulu maaw ye Fala ye olu fana bɛ wuli ka jɔ la bi yaasa Sala bɛ se ka k'u ka cɛbɔ ye cogo min nin jɛkulu 3 bɛɛ lajɛlen Fala ye bɛɛ bɛ k'i ka suba taama daminɛ bɛɛ bɛ k'i ka wuli ka jɔ kɛ bɛɛ bɛ k'i ka cɛsiri kɛ nka nin waati na min ye Musafa Mayiga ye n'ale filɛ nin ye Fala ye ale ni Seku Jogo olu de bɛ ka kibaruya caman di sariya ko kan baara kan ka kɛ cogo min n'i y'u ka kumaw jateminɛ min ye Musafa Mayiga ale ye Segu ligi président ye an b'a fɔ an kɔrɔkɛ don an b'a wele ko Muta an b'ale fɔ Seku Jogo i b'ale fana dɔn LCBA président ale tun ye deuxième vice président Bawiye ka bureau fɔlɔ kɔnɔna na nka a démissionnera ka sababu kɛ sariya ko ninnu 2 n'i y'u ka kuma jateminɛ Fala ye maa kura tɛna na dɛ anw hakili bɛ min na a tɛ k'o ye dɛ kɔrɔlen ninnu dɛ ko kuma tɛ minnu tan fɔlɔ ka démissionner k'olu de fanga ka bon bi dɛ olu de fanga ka bon kosɛbɛ parce que olu de kɔnna ka démissionner mɔgɔ t'a dɔn kun jumɛn na u démissionnera u ye mun fara ɲɔgɔn kan u ye mun labɛn mun b'u bolo mɔgɔw t'o dɔn filanan ye min ye maa minnu bɛ yen bi n'olu tɛ ka taa fan dɔw la k'olu de bɛ sɔn ka kɛ perdant ye minnu bɛ ka tugu bɛɛ kɔ k'a fɔ ko n tɛ jɔyɔrɔ ɲini n yɛrɛ ye n b'a kɛ tan nka nin bɛɛ la nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye FIFA ni kafu mɔgɔw sigilen don k'o de ka jaabi kɔnɔ minisiriso mɔgɔw kɔni ma kuma fɔlɔ nin ye labɛnw ye ani lakɔlɔsili minnu an bɛ kɛ olu kɛ bi kɛrɛfɛ n'i y'a jateminɛ député kɔrɔ min fɔra ani an ka lasigiden kɔrɔ min fɔra Fala ye olu fana bɛ ka baara min sigi sen kan a yirala k'a fɔ ko olu fana ka baara in a bɛ sɔn ka gɛlɛya u bolo dɛ a bɛ sɔn ka gɛlɛya u bolo kosɛbɛ parce que u tɛ k'u ɲɛsin mɔgɔw ma ka kuma tiɲɛ fɔ u ye
u bɛ k'a kɛ n'o y'a sɔrɔ dɔ de kɛlen don k'olu bila baara in na k'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la u ni maa ti ɲɔgɔn bolo han ko in kɔni ye kulu 2 ye maa 10 fɔlɔ min ye walan sɛmɛ ani sala babi ka maaw ko in bɛna tigɛ olu de ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye fala ye don nataw la an n'an da don a tɔ la k'a ɲɛnabɔ ka ɲɛfɔli k'a la disons mɔgɔ bɛ se k'a faamuya cogo min fédération kɔnɔna na baara min bɛ bi nka fɛn 2 kɔni bɛ yen n'i ye Segu Jogo ni Mustafa ka kuma jateminɛ kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw kun sigilen don min kan k'o ye kɔnɔri ye n'o ma na tile 60 bɛ sɔn ka di maa minnu bɛ yen bi olu ka balontanko ɲɛnabɔ ka taa assemblée générale ale kɛnɛ kan k'o baaraw kɔni bɛ se ka kɛ nka mɔgɔw kɔni bɛ min dɔn nin sugu la a ka ca Ala fɛ fala ye kɔnɔri de bɛ na parce que n'i b'a fɛ ka maa ka na kalata labɛn maa minnu bɛ yen n'olu bolo kora ka bɔ a la olu tɛ se ka kalata labɛn nka min ye min f'i ɲɛna o don dɛ ligiw Bamakɔ Mali kɔnɔna na ligi minnu bɛ yen an b'a fɔ min ma ko ligiw districts olu fana olu ye Bamakɔ kɔnɔtaw ye club bɛ minnu bolo n'u bɛ première division na bi club 14 de bɛ première division na olu ɲɛmɔgɔw fala ye maa minnu bɛ yen n'u ye Mali balontanakɔrɔw ka tɔn ye arbitres ka tɔn dɔgɔtɔrɔw ka tɔn min ye supporters ka tɔn ye donc fala ye o don ko Segu Jogo ye kuma dɔ fɔ o ye tiɲɛ ye dɛ fédération ma ci dɛ nka jɛkulu ni ɲɛmaayaso min bɛ fédération baara kɛ o mɔgɔ de ye walan sɛmɛ c'est pour dire que a kana kɛ mɔgɔ in na ko mɔgɔ kura dontɔ nin ko in na fo ni ninnu sɔnna i ye dɛ parce que ligiw ni club première division ani deuxième division olu de bɛ mɔgɔw sigi fala ye ani arbitres ka jɛkulu ale ni balontanakɔrɔw ka jɛkulu ani supporters ka jɛkulu ani dɔgɔtɔrɔw ka bolofara dɔw bɛ yen olu fana b'a a la nin bɛɛ de bɛ fédération membre minnu bɛ yen olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ne t'o kɔnɔ e bɛ se ka na cogo di nka o bɛɛ kɛrɛfɛ fana fala ye ni bureau sigira u bɛ se ka bɛnkan fana kɛ président mana sigi u bɛ se ka bureau sigi mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen fana minnu bɛ se ka taa n'o ye commission technique ye olu bɛ se ka sugandi u ka groupe bɛnkanw fɛ nka si tɛ se ka ɲɛnabɔ fo président de ka ta fɔlɔ su in na an tun bɛ fɛ ka min fɔ o ye nin ye an kun ye layidu di maaw ma k'a jira k'a fɔ sa ko biennale an kun b'a kɛnɛ ka tumutukaw fɛ yen fala ye biennale kɛra décembre kalo tile 18 ka taa kun cɛ min ye décembre kalo tile 28 a kɛra tumutukaw fɛ yen marabolo 19 ani Bamakɔ district olu de tun bɛ ɲɔgɔn dan na ɲɔgɔn dan kun bɛ ka kɛ mun na a fɔ ma ko orchestre moderne danse traditionnelle n'o ye ladara dɔn ye ɲɔgɔlɔ n'o ye caciri ye solo de chant maa kelen ka dɔnkilida ensemble instrumental ni ɲɔgɔn dan 5 de tun bɛ ka kɛ nin 5 de la su o su an kun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ndolati kɛnɛ na n'o ye stade municipal Baba Ali Kayiru kɔnɔna ye su fɔlɔ Bajangara de y'a datigɛ su in na anw ye jaa min sɔrɔ Bajangara ka bɔli la an b'o yira maaw la u ka se k'o lajɛ.
I'm